filɛlibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'aw sɔgɔlen banna tout le temps an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw ye k'aw bisimila ko émission mandi kɛnɛ kan n'o ye top star ye n'o de fɔ aw ye o tant que aw sɔgɔlen b'anw na aw bɛ nisɔndiya dɔrɔn donc bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka dɔnkilidala denmisɛnnin dɔ ma ale ye denmisɛnnin ye dɛ mais a kɔni a bɛ se dɔnkilida la donc a bɛ n bolo yan n bɛna kuma d'a ma sisan kan jumɛn de b'i da joli k'o bɛ cogo di i b'a kan kɔrɔ e tɛ ka maloya dɛ i bɛ lazy la sisan an bɛ fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye tɔgɔ ni jamu i y'a faamuya o n'i sigilen bɛ quartier min na i b'i da don la dɔrɔn k'o dɔrɔn ɲɛfɔ an ye fɔlɔ donc kɔfɛ an bɛ tɛmɛ n'an ka kuma tɔ o tɛ yan d'accord kuma b'i bolo ne tɔgɔ Kadijatu Konate d'accord ne sigilen don Mayanbugu d'accord Kadi e yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi e ka dɔnkili ko bɛ cogo di i y'a dabila de wa walima ko bɛ cogo di n'i y'a ta k'a lajɛ misiki ka di n ye dɛ depuis ministère bɔra la ma misiki kɛ o ministère ko in yɛrɛ joli e yɛrɛ depuis ministère banna tɔw bɛ dɔnkilida la fan bɛɛ fɛ mais e sina ka tunun pewu mais i tunun kun est ce que i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna awɔ n bɛ se k'a fɔ problème foyi t'a la ne tun bɛ kalan de la sisan nɔ ne tun bɛ fantani de bolo ala nana kɛ fantani ka kalifa minɛ na awɔ pardon dɛ ayiwa an filɛlibagaw komi a bɛ kuma de la ministère denmisɛnnin kɔrɔ don a tun bɛ ka fantani Ture ladege paix à son âme ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na donc fantani junior de don ministère la donc ale de b'an bolo bi an b'a fɔ a ye dɔrɔn aw sɔgɔlen to an na ko dumanbaw bɛ ka nale bi dɛ voilà joli continue ni kuma b'i bolo sisan ministère banna fantani nana minɛ n paraw na ko n ka to a bolo n bɛ kalan kɛ ala nana kɛ a nana n don kalan na n bɛ kalan kɛ ala nana kɛ a ka kalifa minɛna la sisan nɔ a denmuso cɛ de ye n minɛ quoi kɔkɛ Kulubali o ye ne minɛ ne taara o fɛ yen n bɛ continuer n bɛ kalan kɛ ala nana kɛ denmuso fana ka kalifa minɛna la ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na sisan nɔ an y'an t'o la n bɛ kalan na yen nɔ cɛ dɔ nana k'a bɛ ne furu o y'a sɔrɔ bɛɛ ladi k'a fɔ n ma n kana don furu la fɔlɔ n ka kalan kɛ n ka sɔrɔ ka musique daminɛ ko n ka hakili sigi sisan ne y'a lajɛ dɛmɛbaga tɛ yen fantani tɛ yen n t'a dɔn mɔgɔ min bɛna dɛmɛ musique ko kɔnɔ ala y'a kɛ temps production fana ka kalifa minɛna la sisan ne fana ko ne m'a dɔn ne b'a ko kɛ cogo cogo ne fana taara ala minɛ ne donna furu la ten ala y'a kɛ furu ma ɲɛ n kɔni ye den kelen sɔrɔ n bɔra n seginna n taara so sisan kɔni n bɛ ka misiki kɔni n bɛna a ɲɛɲini k'a daminɛ ala y'a kɛ o la tatadenni o nana n fɛ yen voilà tatadenni a kan bɛ Mariam de ma voilà la fille de Tata Jakite ala ka hinɛ a fɛnɛ na o nana n nɔfɛ n donna kuma la n ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna a ko fantani problème t'a la n bɛ dɔ ka numéro dɔn a tɔgɔ ko Buba n b'a d'i ma n b'i ka numéro d'a ma ni ko bɛ kɛ a b'i wele a b'i dɛmɛ ne tata yɛrɛ ne b'i dɛmɛ an bɛɛ ye kelen ye ala nana kɛ ne ka numéro di Buba ma ko sisan association dɔ de sigira quoi ko association APJDM olu mɔgɔw ye association in kura de don sisan olu y'an wele o la sisan k'olu mago bɛ denmisɛnnin artiste mɔgɔ 5 de la sisan ala y'a kɛ Buba ye ne ka numéro d'u ma Buba ko ne ka dɔnkilini dɔ da ale k'a ye quoi o la ale b'a ci u ma ala y'a kɛ ne dɔnkili da ne voix nana diya u ye fana ko problème t'a la u kun na artiste 5 de ta u ye ne ta sisan ne nana ta o la sisan u nana an taara studio la u ye biti dilan ko bɛɛ ka t'i hakilinata fɔ dɔnkili la ka na denmisɛnninw ka jouer min n'u ka gulɔ min quoi walasa ka dabila ala nana kɛ sisan an b'o ko de la sisan ne nana don o la sisan n bɛ ka musique ala y'a kɛ n yɛrɛ y'o kɛ bi yɛrɛ n'ala ma basi kɛ an bɛ taa studio la an bɛ taa o ko tɔ la donc dakurunya kelen na tu veux dire que i nana donc cette fois-ci i nana avec force i bɛna na i imposer dɔnkili ko in na donc a tɛ jɔ bilen n'ala sɔnna ni ala ni kira sɔnna ma ok d'accord ma chérie faamuyali b'a sɔrɔ la i ka kuma la voilà an bɛna da don kalanko la komi i yɛrɛ ko k'i tun bɛ kalan na mɔgɔ ko k'i kana furu e ma mɔgɔ lamɛn et tout donc sisan an bɛ don min na i ko bi i yɛrɛ ka kalanko bɛ cogo di kalanko kɔni kalanko kuma tɛ yen
jolo cogo ni bɛɛ la tan cogo di kalan ko kuma tɛ yen dɛ kalan bilala de parce que depuis kan to 9e de la quoi cɛ nana nɔfɛ k'a bɛ n furu donc ne ye n ban kalan ma n ye n ban mɔgɔw kumakan ma n yɛrɛ n ye defu kɛ ko kelen m'a sɔrɔ dɔrɔn n y'a bila d'accord faamuyali sɔrɔla o ko fɛnɛ na donc komi an nana an da don ministère ko in na donc nin wagati in na an bɛ dɔw don kɛ ton production in ko ala y'a ka kalifa minɛ an na ni ma ban nali ma i tɛ ban tali ma an bɛɛ sigilen don ka di ne kɔnɔ donc ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na donc joli sisan e yɛrɛ ka ministère ko daminɛna cogo di e nali yɛrɛ sɔrɔ ministère kɔnɔna la cogo di i bɛ se k'i da don histoire la ko fɛnɛ walawala n ɲɛ awɔ ne ka ministère ko in daminɛna cogo min na sisan ne tun bɛ to ka télé k'a la don dɔ la ne sera ka bali ka télé k'a la ka taa bɛn ni Africa Bleu ye ten o kɛra dɔnkobugu ninnu sanni kɔnɔna na n bɛnna n'a ye dɔrɔn émission bɛ ka bɔ o y'a sɔrɔ ni n parents sigilen don n sena ka f'u ɲɛna ten n ko n ko nin ka di ne ye koyi donc e ko k'e bɛ taa émission in na awɔ n k'a ka di ne ye trop n ko ne bɛ don a la ne ba ma sɔn ne ka kuma ma o togonin bɛɛ la o ma sɔn fa fana ma sɔn sisan a don ne fana ye n ba dumuni bɛɛ la k'u ye k'u to yen n ko n'u ma taa n don a la n ko ne tɛ kuma u si fɛ n ko n tɛ dumuni kɛ sisan cɛ dɔ de nana n sigilen sɔrɔ kasi la n tɔntɔn dɔ de o ye ɲininka ko mun bɛ na sisan n donna kuma la ka kuma ɲɛf'u ɲɛna o fana taara n parents deli ala nana kɛ olu nana sɔn sisan n kɔrɔmuso nana o la ka taa n inscrit ministère la o kɛra n tacogo de n ye casting kɛ o la n taara o la voilà e kelen ka casting kɛ k'i ta i ye émission participer e kɛra première wa walima ko bɛ cogo di ayi ne ma kɛ première e kɛra combien bi ne kɛra 5e mais au cas où il y les 5 premiers kɔnɔ donc c'est toujours bien voilà donc joli faamuyali b'a sɔrɔ la o ko fɛnɛ na mais joli an ɲɛ b'a la journalement ministère denmisɛnnin ninnu caman évoluera caman bɔlen don mais munna e ma continuer toujours ka gɛrɛ tɔm na ka to fɛn kɔnɔna la ou bien furu de y'o bɛɛ kɛ yan bon o yɔrɔ ka problème n'i ko k'i b'o fɔ sisan ministère ye mun ye n'i tilala a bɛ n'a fɔ sa don o ta ɲɔgɔnna quoi a bɔra ministère la dɔrɔn a ba y'a ta a taara di Nabe Sadio de ma sisan a bɛ kɛ ten de n'i tilala sisan n'i bɛ mɔgɔ dɔ parce que ne kun jigidalen don Fantani de kan parce que comme ale ne don kalan na ne m'a bila n kunna quoi ala nana n'a ka kɛ sinon a yɛrɛ kun b'a kunna Fantani yɛrɛ kun b'a a ko kan a bɛna an bɛna ne ka misiki ko an kun bɛna ɲɛɲini mais ala nana kɛ a ko kɛra tan courage fana ma don ne la ne fana ma jigi da mɔgɔ kan bilen e fana ma wuli ka se mɔgɔ ma voilà mais joli an y'a jateminɛ Fantani cɛ fana Guima National ale fana tɛ mɔgɔ den ye jamana in kɔnɔ e ma gɛrɛ ale la ka artistes fana ɲɛ yɛrɛ i la mun na bon erreur caman ye n sɔrɔ o yɔrɔ ninnu fana na ne ka problème ye mun ye ne bɛ maloya trop e bɛ maloya ne se ka joli ni dun y'i to maloya ma sisan a bɛ kɛ baara ye dɛ e tun bɛ se ka gɛrɛ Guima National la ko b'ale fana bolo dɛ ale tɛ mɔgɔ den ye jamana in kɔnɔ ou bien awɔ mais sisan kow kɛlen sisan ɲɛ yɛlɛnna sisan n'ala y'a kɛ a timɛ Guima bɛ na a denw yɛrɛ y'o de fɔ Matilda ani a ka filani ninnu donc i ni Matilda fana bɛ fɛn na aw bɛ ɲɔgɔn ye awɔ an bɛ ɲɔgɔn kan yɛrɛ m'olu de fɛ yen i m'olu de fɛ yen awɔ sisan nɔ olu ko ni Guima nana ko n ka a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna ko komi furu kɛra tan a ka fɛɛrɛ kɛ a ka dɛmɛ dɔnkilida la cogo min na i bɛ lancer awɔ olu y'a fɔ ten d'accord ma chérie faamuyali b'a sɔrɔ la i ka kuma la donc comme Fantani yɛrɛ ɲɛnafin banna ala y'a kɛ donc e bɛ yan nɔ ka ban donc Fantani ɲɛnafin bɛna bɔ an na sisan nɔ donc an yɛrɛ bɛ yan nɔ an filɛlibagaw fana bɛ yen n'o ye tunkarankew ye ɲɛnafin b'olu fana na sisan an bɛ fɛ i ka Fantani ka son dɔ da yan san fo ne yɛrɛ ka sina ka trembler plateau in sanfɛ donc micro b'i bolo Fantani ka duman dɔ jigin san joli Iye jarabi juru kan bɔra fɛn min bɛna ma kusa iye jarabi juru bɔra jarabi maguyala ni ye jarabi fɔli kan bɔlen ye o na dɔɔni bɔ ɲanafina yaya magu jara jarabi ma ɲine jarabi ko ŋa na yala kɛ ko de ka na kɛnɛma yala kɛ jarabi ko ŋa na dumuni kɛ ko de ka na kɛnɛma dumuni kɛ jarabi ko ŋa na jimi ko
fone kana kene majini mi makujara jarabi manyine yo jama yo ne semendi mina bolo bendi mina ne dum fadila banate sumaya foni jarabi magarana yaya makujara jarabi manyine. Bravo joli ni fana jara. Ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na ani fantani fitinin de bɛ ɲɔgɔn bolo yan nɔ donc denmisɛnnin min don a mago bɛ dɛmɛ na dɔnkili kanu bɛ a la donc a bɛ fɛ ka na sanni avec puissance aw fɛn fɛn bɛ yen ni aw bɛ se k'a dɛmɛ donc a bɛ yan nɔ aw bɛ se k'anw yɛrɛ contacter an ka numéro la donc n'a kɛra cogo min na o tɛ joli voilà kow ye dɔɔni dɔɔni de kow bɛ nalen joli ma dɔ sɔn in jara. Merci. Voilà, san joli ko bi yɛrɛ ko k'i ye minisari kɛ et tout caman b'a fɔ denmisɛnnin caman bɔra olu ko k'a ye nafa ɲɛ u ye est-ce que minisari ye nafa dɔw lase i ma? Bon ne b'a fɔ hali n'a ma nafa lase ne ma a ye nafa lase ne ma parce que hali k'a da n'i bɔra mɔgɔw b'i yira karisa ka denni filɛ karisa ka denni filɛ o bɛɛ ye dɔ ye. D'accord joli faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na donc an bɛ don min na i n'a fɔ bi projet yɛrɛ jumɛn de b'i bolo i ka projet i bɛ jumɛn de kan sisan san. Bon ne tɛ foyi la ne kɔni n ye mun fɔ dɔrɔn kelen dɔrɔn de don sisan n yɛrɛ bɛ mun bɛna ayi mais foyi fɛnɛ labɛnnen t'i kun na i n'a fɔ ka son bɔ ka fɛn kɛ projet o bɛ yen dɛ o labɛnnen don donc o de b'i bolo sisan nɔ sankura sisan nɔ o bɛ yen nɔ ni ala ma baasi kɛ yɛrɛ tile filanin na ɲɛ bɛ ko dɔ la n'ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛnabɔ. D'accord joli faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na mais i yɛrɛ fantani kɔfɛ dɔnkilidala jumɛn fɛnɛ ka di ye kojugu n'o ka dɔnkiliw b'i inspiré i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ an ye? Dɔnkilidalaw la bon Umu Jara de ka di ne ye. Umu Jara fɛnɛ ka style ka di ye mais ale ni e ka style tɛ kelen fantani kɔrɔba ka style tɛ kelen dɛ. Ale bɛ bamanan olu bɛ bamanan dɔnkilidalaw ye mun ye Umu Jara ka style ja e ye? A ka dɔnkili dɔ de bɛ u yɛrɛ de y'a ko diya ne trop donc e bɛ se o dɔnkilinin na micro b'i bolo an ka taa. I mana ni hali ne tɛ n ta sara i mana ko kɛ mɔgɔ ka ni ta sara ma ɲi jɔn ka ni ta sara i jɔɲɔgɔn na. Ne tɛ n ta sara balimajugu bɛ juguya la a kana ta sara o la. Ne tɛ n ta sara sigiɲɔgɔn jugu bɛ juguya kɛ a kana ta sara o la. Ne tɛ n ta sara sinajugu bɛ juguya la a kana ta sara o la. Ne tɛ n ta sara ma ɲi jɔn ka ni ta sara i jɔɲɔgɔn na. Ne tɛ n ta sara. Joli merci beaucoup o fana yɔrɔnin jara toro ayiwa ni wagati na an b'an profiter ka foli ba di Umu Jara ma n'a bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ayiwa Umu Jara i dɔgɔnin b'an bolo yan donc k'i ka dɔnkilida ka d'a ye ne fana bɛ se ka dɛmɛ don a ma donc la balle est dans ton camp ou bien a ko tɛ ten ok d'accord Joli an bɛna tɛmɛ ni an ka question ye hali bi mais n'i ye e yɛrɛ fantani junior ɲininka k'a fɔ ye ko dɔnkili ka gɛlɛn walima a ka nɔgɔn e yɛrɛ bɛna mun de fɔ a ka gɛlɛn i bolo de wa walima a ka nɔgɔn de? An tɛ se ka fɔ bilen ko dɔnkili ka gɛlɛn cogo di? parce que anw tɛmɛna dɔ la hali ka da minisari yɛrɛ kɔnɔna la i bɛ se ka fɔ yɔrɔ dɔ la a ka gɛlɛn yɔrɔ dɔ la a ka nɔgɔn parce que misiki filɛ n'i ko k'i b'a bɔ a ma nɔgɔn dɛ parce que biti mana d'i ma k'i ka dɔnkili da e b'i réfléchir de i bɛ misiki de b'i kun na i tɛ mɔgɔ ta o i b'i hakilinata de fɔ k'a fara ɲɔgɔn kan o de ye dɔnkili ye. Donc e bolo e tɛna fɔ k'a ka gɛlɛn parce que e tɛmɛna o stade kan sisan alhamdulilayi a ka ko ka wusa e bolo. D'accord faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na sisan nɔ e yɛrɛ ka rêve ye min ye an bɛ don min na i ko bi rêve jumɛn de b'i la i bɛ se k'o fɛnɛ fɔ an ye? O tɔgɔnin bɛɛ la a fɔ dɔrɔn i ka rêve ye don la ka kɛ dɔnkilidalaba ye ou bien ka tɛmɛ fantani kɔrɔba ninnu na olu dɔrɔn de don quoi et puis voilà i ka rêve ye jumɛn ye o ma la rêve tɛ la a bɛ yen ne ka rêve ye mun ye ne ka kɛ dɔnkilidala ye don dɔ la
walasa komi fantani tɛ yen a ka fɔ don dɔ la ko fantani fitini filɛ nin ye fo ka tɛmɛ fantani kɔrɔba yɛrɛ fo ka tɛmɛ a la fo mɔgɔw k'a dɔn n'Ala sɔnna inshallah ko fantani tɛ yen mais fantani nana voilà mais ini artiste komi yɛrɛ ko k'i yɛrɛ tɔgɔ la sɔn t'i bolo fɔlɔ mais ini artiste dɔw ma featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ ayi bon ne ni mɔgɔ si ma foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ne ma gɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ la fɔlɔ bon komi Mamadu Kalunga quoi ale ye ministère kɛ Sumayila Kanute ka cɛni awɔ a sisan n'o de kun y'a kuma fɔ featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ o kun ko problème fosi t'a la ko ni n pɛrɛnna ko n k'a wele donc i n'o b'o ko de kan n'Ala sɔnna aw bɛn'o sigi sen kan voilà comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ministère ko in kɔfɛ aw bɛɛ bɔra aw kɔrɔbayara sisan mais toujours contact bɛ i ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ taga ɲɔgɔn fɛ yen nɔ an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen adamadenya bɛ a tɛ tiɲɛ d'accord faamuyali sɔrɔla o fana na voilà joli sisan nɔ an bɛna fɔ sisan komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma question dɔ de b'an bolo sisan e yɛrɛ fɛn jumɛn de ka di ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye sisan fɛn min ka di ne ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye sisan o ye dɔnkilida de ye sisan dɛ dɔnkili de ka di ni fɛn bɛɛ ye dɔnkili de ka di ne ye ala k'o nɔgɔya i yɛrɛ fɛn jumɛn fɛnɛ man di ye bon diɲɛlatigɛ n'a ko tɛ diɲɛlatigɛ ma nɔgɔn micro jɔ da la diɲɛlatigɛ ma nɔgɔn ne kɔni ne bɛ se k'a fɔ yɛrɛ fɛn min yɛrɛ man di ne ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ ɲuman fɔ ɲɛna ni juguman fɔ kɔ a banna i t'o de fɛ o dɔrɔn d'accord faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na sisan nɔ haminako jumɛn yɛrɛ bɛ fantani fɛnɛ na i haminako principal yɛrɛ fana ye mun ye ne haminako ye mun ye bi ne ka mɔgɔ sɔrɔ bi mun bɛ ne dɛmɛ n ka dɔnkilida ko la o dɔrɔn de ye ne haminako ye bi ayiwa an filɛlibagaw komi fantani fitinin bɔra k'a fɔ a ye cogo min na ale kɔni ye denmisɛnnin ye dɔnkili kanu b'a la dɔnkilida ka di a ye donc ko a mago bɛ dɛmɛ de la donc aw fɛn fɛn bɛ yen k'aw bɛ se ka fantani fitinin dɛmɛ pour que a bɛ se ka san sɔrɔ donc n'hésitez pas o tɛ ya un bienfait n'est jamais perdu mɔgɔ n'i ye a kɛ genre don dɔ la a bɛ sara i ye quoi en fait c'est ça donc fantani sisan nɔ komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma fantani junior don san conseil jumɛn b'i bolo k'a lase denmisɛnninw ma parce que caman bɛ olu bolo dɔnkili 1 2 3 i bɛ don dɔrɔn i m'a ye i bɛ micro ta olu dɔrɔn de don conseil jumɛn b'i bolo k'a lase olu ma conseil min bɛ ne bolo kɔni k'a fɔ dɔnkilida tɛ 1 2 3 ye dɛ dɔnkilida filɛ n'i bɛ don a la a ma nɔgɔn n'i bɛ fɛ i ka kɛ dɔnkilidalaba ye t'i tugu artiste dɔ kɔ mun bɛ se k'i ta i bilasira sinon 1 2 3 tɛ dɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn d'accord an t'o kuncɛ ni son dumanin dɔ ye Mali kunnafoni.net o tɛ n'Ala sɔnna jama jɛra ka duwa kɛ Mali kunnafoni ye maa si kelen ka danga bɛ mun de k'aw la corona maaw jɛra ka duwa kɛ Mali kunnafoni ye maa si kelen ka danga bɛ mun de k'aw la tilebi maaw jɛra ka duwa kɛ Mali kunnafoni ye maa si kelen ka danga bɛ mun de k'aw la duwana taw ye a wolofa duwana taw ye a woloba duwana taw ye. Voilà ma chérie, merci beaucoup dɔnkili jara ayiwa ni wagati na an profiter ka an lalibagaw fo surtout minnu bɛ extérieur la n'u bɛ ɲɛnafin na donc an b'a fɔ a ye dɔrɔn a ye to ka aw sɔgɔlen to ni Mali kunnafoni na ko dumanw dama de bɛ bɔ yan nɔ donc joli ko bɛ yen dɛ i b'a dɔn émission nin jara a jara trop yɔrɔ donc e kɔni e b'a fɔ dɔrɔn e tɛ sɛgɛn tɛ ɲina ka wele kan lase mɔgɔw ma fɛn fɛn bɛ se ka dɛmɛ don i ka dɔnkiliko la o k'a don donc joli nin bi ta banna ten tɔ donc kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛlibagaw ma toujours kumakan laban bɛ ne bolo toujours surtout fantani jatigi minnu yɛrɛ bɛ yen awɔ n'olu ɲɛ b'an na n'u tulo b'an na u k'u kɛ tɔgɔ sugu bɛɛ u ka na fantani taara mais fantani bɛ fɛ ka na tuguni dɛ ko bɛ yen nɔ d'accord merci beaucoup ayiwa an filɛlibagaw komi an y'a fɔ a ye cogo min na ani aw dɔgɔnin aw den
a bɛ se ka k'aw mɔden yɛrɛ ye n'ale bɛ yan nɔ an n'ale tun bɛ ka émission kɛ ɲɔgɔn fɛ n'ale ministère denmisɛnnin dɔ ye Fantani a tun bɛ k'o de ladege Ala ka hinɛ a la donc an n'ale de bɔra an n'a masala la donc o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye restez connectés sur malikunnafoni.net ko duman dama dama de bɛ ka nalen donc bye bye bisous